demba ni kona boli ba fa abi boli liko ema boli ye kuma fu ibaye ya fu ibalo muso inya ni kibiri demba nye ima boli aya suri ye mi fere kema saba kle bana wallahi asoro 16h temena wallahi dora bi sorowa dora ti sorowa eto do mai ala yiwo de boka di kibiri demba ma nya ke fitir la ka blanga sokono ni ko filana to
o ma kelen ne Sisawane
da ati da ne kelen ka foli ma da ayi aiwa jilibara nana kasa donna kɛnɛ kɔnɔ fugula b'i kunna i ka maaw fo nka n'a ka goni ma se yan dɛ maraka don ko min cogo jamu ye ko Bacili bisimila a ye kibiri de ma kanu ne yɛrɛ y'a kanu don min na n y'a fɔ a ye n ko n y'i kanu n b'i ka video lajɛ a ko kibiri de ma ne ka kanu de ye e ta kɔ n ko kabako technicien a ka ɲi tan de kana maga foyi la tugun b'i deli a y'a tigɛ siri
chamana ne dalen b'o la o. Na Ala sɔnna. Tiɲɛ. Nka. Naamu. Don bɛɛ n'a baro don wa don bɛɛ n'a kuma waati bɛɛ yɛrɛ n'a kuma. Tiɲɛ. N bɛ baro b'u ye su in na. Naamu. N b'a daminɛ ni cɛ min ka baro ye o ko n ma ko Mahamadu Bunu Sutura. Sutura. Naamu. Kiyasila n ye nin cɛba min f'i ye a taara kalanyɔrɔ la san 1 san 2 san 3 fo ka se san 20 ma fo ka taa se san 24 ma a bɛ ka kalan kɛ a ma se ka tɛmɛ bisimilayi arahamani arahimu a ma tɛmɛ o kan san 24. Kabako. Naamu. A y'i kanto a karamɔgɔ ma a ko komi ne hakili gɛlɛyara hakili ma ja ne ma se ka tɛmɛ bisimilayi arahamani arahim ka san 24 n karamɔgɔ n b'a ɲini fɛ i ka sira di an bɛ taa nka san 24 a ma don a karamɔgɔ gasi la san 24 a ma don a karamɔgɔ muso gasi la san 24 a ma don karamɔgɔ denw gasi la san 24 maa tɛ kalanyɔrɔ la min bɛ se k'a fɔ ko Mahamadu Bunu Sutura donna ne gasi la o maa tɛ yen. Kabako. O bɛ ka baro lamɛn. Maa karamɔgɔ b'i kalan a bɛ bɔ i kɔnɔ Modibo. I fa b'i kalan a bɛ bɔ i kɔnɔ i ba b'i kalan a bɛ bɔ i kɔnɔ i teri b'i kalan a bɛ bɔ i kɔnɔ nka ni diɲɛ y'i kalan f'i ka sawati bɔ i kɔnɔ i ti maa si ye ko diɲɛ ye kalan ko a bɔra n kɔnɔ e y'o maa ye fɔlɔ. Kalanko kelen. Diɲɛ t'i kalan ko bɛ bɔ i kɔnɔ. Baro kelen sigi Buwake inshallah Buwake kɔni ko Buwake kaw ni ce ko Ala k'a don yira n na ko an labɛnnen don mois de juin ni Ala y'o yira n na Abidjan kaw b'an ɲɛ an bɛ kari ɲɔgɔn na ko an b'u fo k'u barikada. Minnu bɛ Kibiri Dɛnba lajɛ minnu ye Kibiri Dɛnba kanu minnu bɛ Kibiri Dɛnba fɛ a y'aw hakili to aw yɛrɛ la danaya dɔgɔyara ni maaw y'a wele ko Kibiri Dɛnba don a y'a ko sɛgɛsɛgɛ ne tɛ dɛ ni maa ye message ci aw ma ko Kibiri Dɛnba ko k'a mako bɛ nin na a y'a ko jateminɛ a y'a ko ɲɛɲini kosɛbɛ u ye maa caman mako sa waati laban in na a y'a hakili to aw yɛrɛ la. Tɔgɔtigi ma nɔgɔn a ma nɔgɔn dɛ. Karamɔgɔ ye sira d'a ma a ka kalanden ɲumanya kama karamɔgɔ ni kalandenw farala ɲɔgɔn kan u b'a la ka taa bilasira u taatɔ u bɔra dugu da fɛ ka se dugu sofow na a ye kɔlɔn belebele ye maaw b'a la ka ji ta kɔlɔn na a ko a karamɔgɔ ma a ko i bɛ yafa n bɛ gɛrɛ ni n ka gɛrɛbu barani ye n bɛ taa dɔɔni ta ji in na naamu sira ka jan. A waati a y'a sɔrɔ siman ko tɛ yen k'a fɔ k'i bɛ kɔlɔn dilan n'o ye jiri de bɛ kɛ ka kɔlɔn seleke dilan jiri yaasa a kana fɛrɛ o jiri min bɛ kɛ ka kɔlɔn koli juru bɛ don ka bɔ min kɛ juru nɔn bɛ to ka sin jiri la f'a jiri dɔw bɛ kɛ wo ye a dɔw bɛ tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na a ye karamɔgɔ ɲininka ko nin ye mun nɔ ye jiri la karamɔgɔ ko a ma ko juru bɛ don ka bɔ min kɛ kɔlɔn kɔnɔ nin y'o de nɔ ye jiri la a ko nin ye juru nɔ ye jiri la karamɔgɔ ko awɔ a ko dɔɔnin tɛ tɔ to ko la a ko n ma segin ka taa kalan kɛ tugun n tɛ taa tun.
c'est la première fois qu'on gagne le caméléon. Comme ça, nous fitinera. Nous, ça va faire comme ça, nous fitinera la main. Nous, ça va faire une main à la vie de mais les matchs, ça fait une main à la vie de main. Quand il ne fait la fleur, quand je fais la fleur, il peut y avoir un tabola, on a à la tête de m'aider. Il peut casser les allées, à la yard de boulot. Et il dit qu'il y a un côté. Il va faire marquer. Qu'est-ce que son barama? Nous, sur la barama, moi, je sais pas. Nous n'avons pas barama, moi, je sais pas. Aïe, abada. Donc, c'est nous sur la barama. Nous sur la barama. Sila. Barga. No parai ko koraba biya min non tawra ka jakanu de ma chama siya otuma buye yaratu ya kanu ko be wulini wardo e kana de kibri de mama ko fara ene se ko ko fara de men nun gai de sami otuma war min nun bi boro namu na semene bi boro afora be na matlaka di ngana tiku ko fu to ka fo ya fara yo jeni na almami fe mo tayro ka jande ambe fe ka baro wuli minwi temena dugu ba kon nado ambe sungalola bambe fo sasa ga ba dala ti pasa ba ka di buema patukune dala ti kemepla ka di demba ma awo sikuka ba pinta dala ti wakele kadi alaji kibili de mama barga bakari jara dala si bakele kadi alaji kibili de mama Musa Sila amin de Sedu Tarawele akale pipué no nga so nyina yasa wadudu million muga ka jiri bala jiri bi wolonfla ana parfait 4 secondes da fo jamana alaji kibili demba ko ka dima almami poita tinke ko jongote almami poita erebe mini atinke ko ga di joma ana di buyema abo ko ga dima kiga di buyema an sonala ay da almami trawre mo ga dama babuna ni nana nayo buyema muso fla ko ga alaji kibili demba ma Musa Sila ko almami patogoma ko kanidama Sila ba sise ko yabo kafoko ko ala edengeni do fora Sila kibiri kamba kuya ka monita ka daseka ko tufiye ko wari jama bi bolo de atufiye ko salu ka tebolo atufiye ka datsa jimenga ye horanya mingira kibli de mala aparika ye kema sabala moto de ba foko ko le ka wali ma million bo folo ko ne ko min nyama kala so ta bina ko ne titani fe ya ga jilika mi bana ko ya do ka foko jilika nye wole nyama ndona yo nemu kuma tege ngonu ne nyoje kunu na pinje makala nemu de basi ngonu ne nyoje so ne makala kuma yala ka madeli de kunu go ko ka fe da tugi ne makala kuma barka da maye kunu go de ko ka sa be fami mo da kwa ko na pinje makala bi yala ka madeli de mo fe de ma do so ma so da me tugi ni shu Ini
min tɔgɔ fɔra ko min kelen y'a tile kɛ i ni cɛw de bɛ bɛn nka i ka cɛsiri de b'a to tile tɛmɛnen bilakalen kɔfɛ hali n'a taara sigi tuguni a bɛ fɔ ko kibili tun b'a sigira bu ye don min na k'o don tɛmɛna i n'i ka denmisɛnnin fitiniya sila bisimila nin y'a fɔ yɔrɔ ye nin y'a kɛ yɔrɔ ye sabalibugu ko sigilen bɛ ka nakaleta de ɲini su in na kibili tɛmɛ bɛna mun fɔ nin funankɛni fitinin a bɛɛ lajɛlen kanu ka bɛ jeli ka min na kasi ɲɛnama yɛrɛ ye o ye minnu bɛ yen ko ala ka nɔgɔya kɛ an n'u ye amin kiiritigɛ ka gɛlɛn i b'a fɔ a ye k'a ka bisimila ko nali jara kibiri denba ye juzi don a ye kibiri denba kanu ala kama kira kama n tɛ kɔnɔ kuma kama ale de y'a fɔ n ye a ko n'a bɛna baro kɛ sila fɛ yi don min na n bɛ n jija ka y'a kɛ ne kan bisimila ko Zainabu Sidibe ka bisimila ani kibiri denba ka hakilila kɛra kelen ye ɲɛnamaya kɔnɔ fɛn minnu jara kibiri denba ye n'o y'an ka fɛn kɔrɔw ye a n'an ka laadafɛnw ale ka wulikajɔ bɛnna o fana ɲɛnamayali ma san o san a bɛ festival labɛn a bɛ fɔ festival min ma ko Agna Zainabu Sidibe bisimila a bɛ taama fɔ Kidali a bɛ taama fɔ Jɛnɛ a bɛ taama fɔ Tombouctou ko fɛn minnu bɛ yen k'a ti fɛ a ka tunu a bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan su in na kabini a nana a jɔlen don a ma sigi k'i to Faransi nin waati in na k'an lajɛ k'i to Amérique nin waati in na k'an lajɛ ni kuma jara kibiri denba la k'i to diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na k'an ye sisan an b'o foli kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ HD TV n'a ka jama ye k'u ni ce ni denmisɛnninw farala ɲɔgɔn kan ni cɛkɔrɔbatiw cɛla a man di u ka cɛkɔrɔba ye Barthez ye Barthez k'u ni ce Barthez k'i ni ce sila biba Shawki bɛ filɛ i kɔrɔ dɛ n'a fɔra i ye i n'a ka kan ka da mun kan i ye kalan fɔlɔ min kɛ o ye dugumakalan ye ali Kuran al Karimu i kɛlen ka dɔɔni kalan o la k'i kini n'i numan dɔn i kɛlen ka dɔɔni kalan Kuran na ka seli suuraw dɔn i kɛlen ka dɔɔni faamu Kuran na i ko k'e ti kalan wɛrɛ kɛ i banna diɲɛ kalan bɛɛ ma ka jagokɛminɛ de ta k'i bɛ fɛn ɲini k'i ban n'i fa bɔ nɔgɔ la walahi biba Fatumata Sila de ye an sɔrɔ so sanfɛ dɛ
fana k'a to a kelen na o baro ka sigi dɔ bɛ na ko ne se ɲɔfile ɲɛ kelen ye dɔ bɛ na ko ne se malobɔrɔ kelen ye dɔ bɛ na ko ne se sɛ ye dɔ bɛ na ko n se kami ye dɔ bɛ na ko n se ba ye n se saga ye n se misi ye bɛɛ bɛ na se dɔɔnin kɛ jatigikɛ ɲamakala nana jigin min kan jatigikɛ b'a minɛ a b'a di ɲamakalakɛ ma baro bɛ sigi ten o tun ye kunu ye an delila o de la ne ko hakili la n ko maaw banna ja o maaw bɛ yen o ko n ma ko ni n bɛna ka n'i baro ko ne nɔfɛ jama ka ca ko kow ka ca Kibiri Demba nin minɛ i k'a di i ka marakakɛ ma a k'a ta a k'a yɛrɛ dɛmɛ n'a ye nin minɛ i k'a di i ka marakakɛ ma a k'a ta a k'a yɛrɛ dɛmɛ n'a ye o tɔgɔ bɛ yan sɔɔni an da bɛna s'a ma alimami an k'a fɔ fɔli kɔrɔ waa taara an k'a jalan fɔ ten dɔ b'i tati ni musow tati ni denw ta tanja a bi Belgique ni waati in na ɲɛ b'an na a ko 50 bugu ye k'i k'o fara i bolo kan k'a y'a ci ne ka Orange Money kɔnɔ ka ban an ye nin wari fɛn o fɛn fɔ an ye nin wari fɛn o fɛn fɔ a bɛɛ dira han a bɛɛ bi yan ko MDG Banangoroni k'a kun ye complet 9 di buye silama k'a y'a dafa 10 na mamɛ MDG Banangoroni k'a kun ye complet 9 di buye silama k'a y'a dafa 10 na a tɛ tigɛra fo la wa i yɛrɛ ka wuli k'i jɔ maaw k'i ye minnu jɔrɔla ni jamana ye minnu jɔrɔla ni jamana ye minnu jɔrɔla ni jamana kɔnɔdenw ye n'u bɛ dugawu kɛ jamana ye n'u bɛ dugawu kɛ jamana kɔnɔdenw ye o cɛw man ca tun ayi lagare ala y'o dɔ de gosi an na janaja kɛra juma a jamako ma bɔ foyi fɛ wallahi dugulen nana ka se bananba a balola fo ka taa s'a ka saya ma a ka fɔnisereya bananbakaw m'o ɲɔgɔn ye maa la fɔnisereya n'a kɛra tiɲɛ kan a bɛ woyo n'a woyora bɛɛ bɛ bɔ a kalama wallahi jamana bɛɛ bɔra a kalama a ye fɛn o fɛn sɔrɔ a m'a si mara a y'a bɛɛ nin a y'a bɛɛ di k'a bɛɛ di maaw ma o tuma k'a ɲini jama fɛ an ka tasibilaka ye a n'an ka fure bɛɛ lajɛlen fɛn o fɛn binna nin waati laban ninnu na ka wuli k'an jɔ 1 minute de silence ani ne yɛrɛ ka cɛkɔrɔba jatigikɛ segu alimami ba jatigikɛ bakɔrɔba fima k'a hinɛ su bɛɛ lajɛlen ma ani alisilamɛsiw bɛɛ o tuma an bɛ ala tanu an b'a fɔ alihamdulilayi rabbil alamina alihamdulilayi rabbil alamina alihamdulilayi rabbil alamina allahumma salli ala sayidina muhammad الفاتح لما أولئك والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله أكقدر ومقدار العظيم نمبري على كوكا هيري أمبما ما هو ما بي أمبا على كوكا هيري أمبما يا ربي نامي جوين كوكا على كوكا هيري يا ربي على كوكا هيري كبوي هيري كايني بيف بيكا جيكا دوو كبوي نايف بوكا يا كراين نكبر جماعة ناكا جماعة أكتوب على سلام محمد أمي بيتا بلايا jamana ay bot doni akara giringiri obi jaye